Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma ayaw bisimila aw ka radio-so buna adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM sanfɛ ni aw ka dɔnkibaru waati sele ye. Mi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma san 2026 ale buna adamadenya baarakɛtaw o kɔni bolo dara buna adamadenya jɛkulu kɔni fɛ u ka sigi belebeleba dɔ senfɛ an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa Tɔnbukutu ale kɔni marabolo la sigi belebeleba kɔni kɛra waasa ka se ka lafaamuyali ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ denmisɛnnin naka minnu kɔni bɛ sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ka wolo sɛbɛn ko o bɛ se ka ɲɛnɛbɔ cogoya min na an na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw danse a ka dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tabarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na sigi belebeleba o kɛra buna adamadenya ale lawaleyala jɛkulu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ waasa ka se ka san 2026 ale baarakɛtaw ka se ka olu kɔni bolo da u ka nin sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni senfɛ hakili falenfalen kɔni kɛra gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na lakanako ani waati yɛlɛma ka taa se musakako ale kɔni fanfɛ u ka hakilina falen bolila ni bɛɛ lajɛlen kɔni kana na waasa san 2026 kɔni kɔnɔ fɛɛrɛ jɔnjɔnw olu bɛ se ka sɔrɔ min ye ka se ka o sigi sen kan an ka jamana kɔni kɔnɔ buna adamadenya ale dɛmɛ baaraw o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ni kɛnɛ belebeleba in kana na maa min ni ale kɔni Ocean Mali ale kɔni maa ɲɛmaa ye ni o ye Yvonne Idumo ye ale kɔni ye a dantigɛ ni kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na a ka kɔrɔfɔ kɔni na a y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ o ka ɲini teliya la waasa an ka jamana buna adamadenya dɛmɛ baaraw olu bɛ se ka nɔgɔya san 2026 kɔnɔna na cogoya min na. An bɛ taa Tɔnbukutu ale kɔni marabolo la sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛra Tɔnbukutu ale marabolo maa ɲɛmaw fɛ min kɔni kɛnɛ kana na wele bilala min ye denmansaw ka taa se min ye maa ɲɛmaw mɔ minnu kɔni bɛ Tɔnbukutu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la direction régionale du développement social ka taa se min ye UNICEF maw olu de kɔni jɛra ni ka ni sigi belebeleba in ka a bolo da min kɔni kɛnɛ kana na dɔgɔtɔrɔlakaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka na se min ye dugudenw kɔni mɔ u kɔni ka hakilina falenfalen o bolila min de kan u y'a jirala k'a fɔ Tɔnbukutu ale kɔni marabolo kɔnɔna na denmisɛnnin minnu ni olu kɔni bɛ bange olu caman kɔni bɛ yen nɔ wuli tɛ ka kɛ ka se ka wolosɛbɛn kɔni ɲini u ye u ka jiginni o t'a la ka kofɔ min ye wolosɛbɛn dilanyɔrɔ kɔni na waasa o baaraw olu bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na denmisɛnnin kelenkelenna bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka kɛ wolosɛbɛntigi ye cogoya min na u ka sigi a kɔni banbara o kan ni sigi in kɔni kɛnɛ kana na maa ɲɛma caman olu kɔni yera min ye Bubakar Fata Sisoko ye ni ale kɔni ye min ye développement social ale kɔni ɲɛmaaba ye Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na ka taa se Kɔla Mawa Soroma ni ale UNICEF Tɔnbukutu o maa ɲɛmaa ye fo ka taa se Mamadu Tembeli ma ni ale ye gouverneur ale ka directeur de cabinet ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ nin ɲɛgɛn belebeleba in kɛnɛ kana na an bɛ tɛmɛ ni an ka jamana kunnafoni kunkuruw ye ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba min b'a la ka kɛ min ye Qatar jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba ni o ye dowa ye waasa ka se ka min ye buna adamadenya yiriwa baaraw kɔni kɛ n'an ko ma ko deuxième sommet mondial sur le développement social a kɛnɛ kana na an ka jamana tɔgɔ la ciden jɛkulu kɔni wulila minnu ɲɛminɛ bere bɛ an ka jamana kɛnɛya ko ani buna adamadenya yiriwa minisiri ni o ye médecin colonel major Asan Bajalo Ture ye u sera nin kɛnɛ kɔni kana na ni ka kuma faso Maliba kɔni tɔgɔ la minisiri ale kɔni ka kɔrɔfɔw la a ko nin sommet belebeleba in ko nin kɔni fɛn min ye nin ye kɛnɛ nafamanba ye min kɔni bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni nafa barisabu ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a ɲɔgɔn kunbɛnba fɔlɔfɔlɔ min kɔni kɛra san 1995 k'o kɔni kɛra Copenhague
ko o kɛra ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni nafa ko a tako filanan min kɔni filɛ nin ye ko faso Maliba ko an n'an bɛ nin kɛnɛ in kɔni kana na waasa ka se ka na gɛlɛya minnu kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔna na ka se ka an kɔ kɔni da o la o dɔ ye lakanako sɔrɔko waati yɛlɛma ani buna adamadenya gɛlɛyaw kɔni ye faso Maliba an kɔni ye an ka taabolo an y'a jira min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen na nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na minisiri a ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko faso Maliba an kɛn bɛ ka ɲɛsin fɛn damadɔ kɔni mɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na sigi belebeleba min kɔni kɛra n'an ko ma ko Assise nationale de la refondation o kɔni kɔnɔna na bɛnkan minnu taara ko faso Maliba an kɔni cɛsirilen bɛ waasa ka se ka o lawaleya ani charte pour la paix et la réconciliation nationale ani fɔ ka taa se san 2030 ka taa se san 2063 la an kɛn bɛ ka baara belebeleba min kɔni boloda waasa ka se ka yɛlɛma kɔni don an ka jamana kɔnɔ ko ɲɛnasi nin bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ ani fana AES ale kɔni kɔnɔ an kɛn bɛ ka wulikajɔ minnu kɔni sabati waasa an ka jamanaw bɛ se ka bɔ nɔgɔ la minisiri a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma kalanko ale bunakun kan min ye baɲumankɛtɔn AMSOD maaw olu kɔni wulila ka taa tile damadɔ taama kɔni na min ye dugu damadɔ la an ka jamana kɔni kɔnɔ min bɛ tali kɛ Gawo ani Gunzurɛ ye fɛn min ye u ka nin wulikajɔ min kɔni kɛra Novembre kalo tile 3 ka taa bila a tile 4 kɔni na a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa u ɲɛ da waati la tɛmɛ kalanso kɔni kana na waasa wulikajɔ min bɛ senna ka se ka kalanko kɔni sabati ni marabolo kofɔlen ninnu kɔni na ka se ka o baaraw kɔni taabolo kɔni jateminɛ ni wulikajɔ min ni a kɔkɔrɔma donna UNICEF maaw kɔni fɛ fɛn min ye a ɲɛsinna denmisɛnninw ma denmisɛnninw minnu bɛ ni seba tɛ u somɔgɔw kɔni ye waasa u bɛ se ka kalan kɔni kɛcogo ɲuman kɔni na AMSOD olu ka ciden minnu kɔni taara u ɲɛ da baarakɛtaw kɔni ka u nisɔndiyara fɛn min ye baara bolodacogo kɔni na ka taa ye k'a fɔ kalandenw olu cɛsirilen bɛ ani ekɔli karamɔgɔ minnu kɔni tan bɛ k'a bila ni waati latɛmɛ kalanso kɔni kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen kɔni cɛsirilen bɛ baara kɔni fɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ dɛmɛ caman taara ka ni sifinnakaw kɔni sɛgɛrɛ a dɛmɛ dɔw kɔni bɛ tali kɛ kalandenminɛw ka taa se dumuniw ani fɛn min ye ekɔli karamɔgɔw olu ka baarakɛminɛw kɔni na ni wulikajɔ belebeleba in a baaraw kuncɛ kɔni kɛra AMSOD olu tɔgɔ la maa min kɔni bɛ ɲɛmaya la Gawukaw kɔni fɛ yen nɔ ale kɔni ye Nelson Mandela ale ka kumasen dɔ a ye maaw kɔni hakili jigin o la k'a jira k'a fɔ ko kalan o kɔni ye kɛlɛkɛminɛ ye kɛlɛkɛminɛ min n'a bɛ se ka ta ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ASF Mali maaw ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin an ka jamana ale dugu caman kɔni ma u ka nin dɛmɛ in a kɔni kɔkɔrɔma donna ACR ka taa se Agence Italienne pour la coopération du développement fɛn min ye u ka wulikajɔw kɔni kɔnɔna na kalandenminɛ 3,000 bɔɲɔnko o de kɔni dira maaw ma san 2025 ka taa se san 2026 ale kalanta kɔni hukumu kɔnɔna na korokaw olu kɔni ye kalandenminɛ 1,500 bɔɲɔnko de kɔni sɔrɔ Mopti 500 dira yen nɔ Douanza o ye 500 ye fo ka taa se Benena ma o fana ta ye 500 ye a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen ni u kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɔni kɛ kɛlɛ kɔni ye olu ka denmisɛnninw bɛ se ka kalan sɔrɔ i n'a fɔ jamana denmisɛnnin tɔw cogoya min na an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an miirila kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Gazakaw kɔni fɛ yen nɔ min ye a jirala k'a fɔ Anthony Guterres fɛ ni ale kɔni ye Nations Unies ale secrétaire général ye ko min ye Gaza ale kɛlɛ sonsoro ko a kɔni ka fɛgɛ kojugu barisabu ka da min kɔni kan ko min ye kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu a bɛ jamanadenw kɔni na ka sababuya kɛ dɛmɛ ale kɔni kɔtigɛlen don Gazakaw kɔni na ka sababuya kɛ min ye zolen kɔni dalen don dɛmɛw kɔni ɲɛ an bɛ waati min na ko sisan ko civil caman de kɔni bɛ yen nɔ kɔngɔ kun dalen don minnu kɔni kan an bɛ taa Sudan jamana ale kɔni kɔnɔna na ko an bɛ dɔɔnin min na ko bi ko Sudan ko a dugu 20 bɔɲɔnko kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu a kɔni kun dalen don dugu minnu kɔni kana na fɛn min ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ belebeleba min kɔni kɛlen don buna adamadenya dɛmɛ k'a lase Sudan jamana kɔni mɔ ko fɛn min ye ko sira kɔni dalen don o dɛmɛw kɔni ɲɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko o fana tɛmɛnen kɔfɛ ko dɔ bɔlen dɛmɛ kɔni na k'a ɲɛsin diɲɛ jamanaw kɔni mɔ
ko o fana kɛra sababuya ye ni ka fɛn min ye kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu ka kunda Sudan ale kɔni jamana kɔni kana na baɲumankɛtɔ min kɔni bɛ ni a bɛ wele ko Action Against Hunger ko olu kɔni ka fɔla ko fɛn min ye ko a kɔni bɛ se ka sɛbɛntiya an bɛ don min na ko bi ko kɔngɔ ani minɔgɔjugu ko a kundalen don Sudan ale dugu mugan bɔɲɔgɔnko kɔni kan. Buna adamadenya dɛmɛ baara kɔni hukumu kɔnɔna na pankuru cakɛda dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Blue Line Humanitarian Airlines olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko donna nataw la k'u labɛnnen don ni ka dɛmɛ kɔni ta pankuru la ten yew ni ka taa lase maaw ma maa minnu ni u mako bɛ dɛmɛw la u ka jamana kɔni kɔnɔ ni kɛlɛ kɔni kɛn bɛ ka u da don fɛn min ye o dɛmɛw k'o bɛ tali kɛ furaw ka taa se buna adamadenya ale dɛmɛ minɛw la fo ka taa se minɛn caman kɔni ma ka ɲɛsin yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni kɛlɛ kɔni birin bɛ u da la ko ni kɔni ye taabolo kura ye min kɔni bɛna dɛmɛ baara kɛliw kɔni nɔgɔya diɲɛ kɔnɔ donna nataw la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo ka bɛn bidonya in ma o de kun ye ninnu ye a y'aw sogolen to HD FM na ye Alahu Taala sɔnna ma a tɛna fɔ a jigi kɔ kunnafoniya in lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de Mankana.